Nyanga video party filana ye party folo tɛmɛnen kɔfɛ n'o ye an kumana kalo ko kan kalo lahara an kumana kalo bɛ sa lahala fila de la a lahara fɔlɔ ye 29 wala kalo bɛ sa 30 la an balima Cheikh Amar Rahimahullah ka kalandenw dɔgɔkun tɛmɛnen an ye walawalali dɔɔni kɛ o la Cheikh Amar Rahimahullah ka kalandenw an bɛ bɛɛ lajɛlen ladɔnniya Cheikhna kalandenw ani Cheikh Amar Rahimahullah ka kanubaw u mana ye diɲɛ yɔrɔ yɔrɔ f'a ka faamu k'a fɔ Cheikh Amar Rahimahullah ka kalandenw k'a fɔ de ko anw bɛ kalo ɲini sunkalo wala selinjini wala seliba ko dɔrɔn do ko o dɔrɔn de y'anw ka kalo ɲinini ye ayi anw bɛ kalo ɲini kalo 12 bɛɛ lajɛlen commission dɔ bɛ yen n'a bɛ fɔ ko commission Buyeka info kalo olu commission sigilen don kalo ɲinini na san kalo 12 bɛɛ lajɛlen k'a fɔ k'u bɛ kalo dɔ de ɲini ayi o tɛ u bɛ kalo 12 in bɛɛ lajɛlen ɲini k'a daminɛ muharram na safar rabiul awwal rabiul thani jumada al-ula jumada thani rajab sha'ban ramadan shawwal zulqa'da zulhijja min kalo 12 in Cheikh Amar Rahimahullah wa kalandenw commission min sigilen don kalo ɲinini kan o commission in bɛ nin kalo 12 in bɛɛ lajɛlen ɲini sunkalo dɔrɔn tɛ sunkalo mɔgɔrɔ dɔrɔn tɛ selinjini dɔrɔn tɛ seliba dɔrɔn tɛ alhamdulillah rabbil alamin yɔrɔ mɔgɔ tɛ nana ɲɛfɔli kɛ anw ye silamɛya kalo ɲini cogo la an bɛna na Allah subhanahu wa ta'ala ye mun fɔ anw ye Qur'an yɛrɛ kɔnɔ kalo yɛrɛ lahalaya kan Qur'an ye mun fɔ anw ye an bɛna na بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها 4 حرم ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم لو عم بدنا يورينا إن عدة الشهور كيكادو كلو جتدا عند الله سبحانه وتعالى يرى 12 شهرا في كتاب الله كلو تنفلا بي الله سبحانه وتعالى كغافي كوننا يوم خلق السماوات والأرض كد بدو من الله سبحانه وتعالى سانكباني دوما كلو دا كلو تنفلا بي أكو منها 4 حرم أكو ناني بكلو تنفلاينا أولي له حرم كلوي كافوكو أمي كمينو يني ناصر الله أنسي كلمة سمولو درون يني ولا أنسي كلمة سمولو مكونو درون يني لا الله كلو ناني كونو ودورو سو متا كاونا ناكو كلو تنفلاينا كلو ناني بي منها 4 حرم كلو ناني بي كلو تنفلاينا أولي له حرم كلوي وانا كنت أقول ذلك الدين القيم كل اللي على يرك الدين كلي وبصروا كلو نونكو أكو فلا تظلموا فيهن أنفسكم أو كان أو يرنين كنتم وكلوا يقولون حتى جهاد وتكأوا على وكلوا يقولون وكلوا ناني يجمع العشر والأربعة وكلوا ناني وذو القعدة ذو الحجة محرم رجب وني كلوا ناني مي نوع فوق منها 4 حرم قرآنوي من فوق كلوا ناني من بي كلوا تنفلات لا لو له حرم كلوي أو شيخ عمر رحمه الله وكلام ديو مغتنا سلامية كلوا كون يفو أوني أو كوميشن بك كلو تنفلاين بلا جريني جني سلامها كلو تنفلاين به محرم صفر ربيع الأول ربيع الثاني جماد الأولى جماد الثاني رجب شعبان رمضان شوال ذو القعدة ذو الحجة أمني كلو تنفلاين بلا جريني سلامها هو مكمنا دو موتنا كلو جوجو كلو كان بود كان أي أو شغم رحمه الله وكلام ديو أو من جورينا كوميشن فنا سيجلين أمبلو من كما نافلا كلو يلدرون commission mɔgɔ bɛ jateminɛ kɛ ka dɔn fana a fɔra ko kalo yɛlɛ a bɛ lahara jumɛn na ka ɲɛɲini ka tiɲɛ dɔn ka sɔrɔ ka baara kɛ ni a ye anw tɛ kunfɛ baara la an bɛ ala ko baara de la yarabi Cheikh Amar Rahimahullah kalandenw dalilu de bɛ anw bolo an ka baara bɛɛ lajɛlen na ko foyi tɛ anw bolo k'o ye kunfɛ ko ye ayi ko foyi tɛ anw bolo k'a fɔ ko nin ye kunfɛ ko ye a kalo 12 in anw b'a bɛɛ lajɛlen de ɲini an tɛ sunkalo ɲini ka sunkalo ka selideni ta to an tɛ selideni ta ɲini ka zulqaada ni zulhijja ninnu to ayi an b'a bɛɛ lajɛlen de ɲini a muharram n'a safaru fo ka taa bila ka daminɛ muharram ka taa bila zulhijja la an bɛ nin bɛɛ lajɛlen ɲini ayiwa ala k'an wasa ala k'an wasa na ala sɔnna ma aw denkɛ na wa kalanden fitinin don alhasan baqiya salli ala muhammadi sali